na Côte d'Ivoire nanko CAN Coupe d'Afrique des Nations kodo Mali ni Namibie be ɲɔgɔn sɔrɔ pour ɲɔgɔn dan tile sabanan kɛnɛ kan Sinigɛnɛ Araba janvier kalo tile 14 san 2024 na a ɲɔgɔn dan bɛ tan San Pedro o ɲɔgɔn dan ma kɔnɔnen don kosɛbɛ Mali fan fɛ ka da kan ni Mali ye se sɔrɔ o la o na ko tɔ nɔgɔya jateminɛw ye min yira Kamori Doumbouya Mali sɛnɛntolantana ɲɛfɛma trophée dɔ ta Mali ye inshallah an kɔni bɛ taa ni hakilina kelen o ye ka victoire kɛ inshallah o hakilina kelen don Amadou Aïdara Doudou fɛ ale ye Mali sɛnɛntolantana ye cɛmancɛma il faut se concentrer maintenant an bɛna an hakili sigi sisan ɲɔgɔn kunbɛn sabanan ni anw ka ɲi ka se sɔrɔlen an bɛna an ka ja tɛmɛnenw filɛ minnu ɲɛna an fɛ ani minnu fana ma ɲɛ anw fɛ balontan ni an ka ɲi k'a labɛn ani k'a tan a ka kan cogo min Hamari Traoré Mali jalatigi sigilen bɛ ni sebaya ye Namibie ɲɛkɔrɔ an dalen don an yɛrɛ la an bɛ ka baara kɛ an ka groupe kɔni an bɛ ɲɔgɔn bolo an ka entraîneurs bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ pour que ka se ka troisième match gagner inshallah pour que ka se ka poule première ka segin Koroko o de ye objectif ye. Eric Sekouchel Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ ye tile 2 bakurubaw fɔ minnu tɛmɛna fo ka taa se tile 3nan ɲɔgɔn dan nata ma. On a fait 2 matchs, on a marqué. An ye bɔko 2 de kɛ ka cɛlu 3 don 1 donna anw na. Bɔko fɔlɔ la ni Sud-Afrique ye galabu tumaw na ani ntolan kunbɛn fɛrɛ ɲumanw nka ntolan mara fɛrɛ de y'anw jɛ dɔɔni. Tunisie ka kunbɛn na o galabu 1 in tora anw bolo an ye dɔɔni fara ntolan mara fɛrɛ kan o la. Zen in bɔko 3nan na ni Namibie f'anw ka se ka ntolan na se an ka bingalikɛlaw ma de. Fɔ ɲɛkɔnɔla la o dɔrɔn de bɛ se ka garisɛgɛ ɲuman di anw ma cɛluko la. N bɛ segin a kan i ko n tun y'a fɔ cogo min ɲɛtagaw sɔrɔla ntolantanaw kɔni fari fagara dɔɔni nka baara bɛna ɲɛ bɔko 3nan in na an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ hakili sigilen don kow cogo ka ɲi sisan wa baara bɛna. Ça va très bien se passer. Cheikh Omar Konté Bruno Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don a bɛ kɛnɛ kan Côte d'Ivoire ale ka jateminɛw y'a yira ko Mali bɛ se ka se sɔrɔ Namibie ɲɛkɔrɔ Mali ni Namibie ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ caman. Mali ni Namibie ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ 6 Mali sera siɲɛ 4 filanin bin 1 an dasira siɲɛ 1 donc o kɔni o ka da anw na kosɛbɛ. A bɛ fɔ bamanankan na ko kulisi man jeni hali n'a sɔrɔ a man ɲigi fana ka da kan an ye Mali ye fɔlɔ halisa Mali ka poule n'o ye poule E ye nka mɔgɔw jɔrɔlen don kosɛbɛ jɔrɔlen bɛ se ka ta mun de kan. Ne bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔw k'u hakili sigi parce que depuis formule kura la ni 8e de finale nana la ça dit que les 2 premiers de chaque poule fila fɔlɔ olu bɛ tɛmɛ ka tila poule 6 la sabanan 6 mun bɛ yen mais 4 ɲuman a 6 la olu fana bɛ tɛmɛ tugun ni u b'a fɔ cogo min ni dugukolo ma ŋuna k'a fɔ ko Mali bɛ se ka dɛsɛ ka qualifier o ka gɛlɛn mais anw ta ye calcul bɛ nin yɔrɔ ninnu na match sabanan na parce que ni i kɛra fɔlɔ ye i b'a dɔn n bɛ bin nin jɛkulu in fɔlɔ ou bien o filanan kan donc o kama ni Mali kɛra ka gale anw ni Algérie Burkina Mauritanie ani Angola poule 2e de bɛ bɛn o ka d'an na kosɛbɛ parce que bɛɛ bɛ ka jɔrɔ n'an kɛra 2e ye ou bien meilleur 3e ye ani Maroc bɛ se ka bɛn o kɛra coupe du monde demi-finaliste ye ka tɛmɛ c'est vrai an y'a ye RDC y'u ga u kamana la kosɛbɛ donc mais ne bɛ fɛ ka mun fɔ calcul wɛrɛ tɛ yen Mali kan ka gagner an ye Namibie mun ye Tunisie match la ani an ye mun ye kunu Afrique du Sud match su ani tile nka olu ye jamanaw ka surun ɲɔgɔn na fadenyaw b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Namibie Afrique du Sud. Voilà Namibie Afrique du Sud. Ala ka Namibie sɛnɛntolantana caman bɛ ntolantan Afrique du Sud de. A fadenya ka bon mais ballontan na ko don bɛɛ n'a tiɲɛ don donc denmisɛnninw m'a bila o hakili la k'a fɔ kunu Namibie cira ko an b'an bolo jigin olu bɛ taa calcul yɛrɛ t'a la hali machine bɛ ɲinini kɛ u bɛ taa sebaya nɔfɛ wa an ye mun ye ne fɛ u kan ka se fana ko. Kada kan ni Mali ye se sɔrɔ Mali sen ka taa Korogo Malidenw ni Korogo ka surun Mali ni Korogo ka surun Maliden caman se na. Caman ba bɛ k'an wele k'an ɲininka ko yala ko an ni jɔnw bɛ bɛn n ko n ko a ye dugawu kɛ n'an kɛra premier ko an bɛɛ bɛ fɛ ka segin ka na Korogo tugun o de ka d'an na parce que hali n ye jɛkulu mun fɔ n'o o ye Burkina Algérie Angola ni Mauritanie ye je pense qu'au 2e fana an b'a fɔ papier kan ça c'est jouable gagner in kɔfɛ mais a nafa dɔ fana an bɛ to Korogo ye Mali ka fiyefu de ye ani Sikaso ka surun ani Bamako ye kilo 500 ye ka cɛdenw sugandi le choix des hommes o nafa ka bon kosɛbɛ komi ale nɔrɔlen b'a ka 4-4 de losange la mɔgɔw bɛ ka mankan ci mais
ne bɛ mun fɛ a bɛ adversaire de sɛgɛn k'u épuiser première mi-temps na i b'a ye a bɛ b'o la ka na deuxième mi-temps na 4-2-3-1 na fanga ka di ɲɛfɛla ma wa o bi sɔrɔli ka ca o la jouer cɛ ɲuman fana b'o la donc généralement an ka deuxième mi-temps de ka ɲi a bɛ togo di ne b'a fɔ o ye ale ka baara ye mais cɛ minnu bɛ sugandi k'a animer est ce que yɛlɛma bɛ don o la dɔɔni wa cɛlu kana don an kun e ka fanga di ɲɛfɛla ma o to yen hali n'o ye bonus de ye joueurs yɛrɛ fana ko k'olu bɛ fɛ ka Mali tariku ballontan na k'olu bɛ fɛ k'a dɔ sɛbɛn Côte d'Ivoire yan dugukolo kan dege karamɔgɔ ta o fana nin y'o ka kan fɔlɔ ye n fana bɛ fɛ ka n tɔgɔ bila tariku la donc motivation bɛ hali ni wariko tɛ a ta o ta u k'a bila u kunna ko Mali bɛ qualifier mais jɔyɔrɔ fɔlɔ gale an ka laɲini o de ye wa an bɛ t'o de nɔfɛ. VOA Bambara tɔgɔ la kan kɛnɛ kan Côte d'Ivoire Siaka Traoré ka laseli don an lamɛnlen don VOA baara ɲɔgɔn radio so Albayani kan Côte d'Ivoire a k'an bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan kan hukumu kɔnɔ.